cɛ Hayidara yo jama bɛ kɔ an ka taa. Cɛ Sharifu yo i sɛnsɛn. Cɛminɛ cɛ Hayidara yo jama bɛ kɔ an ka taa. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما المشرف لا تي في لا جبا ومبو بلا جنفون إسلامية كفولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كرا محمد صلى الله عليه وآله وسلم عليك بانجلين ينجي حكمو كنالا silamɛ tɔn min bɛ jamana kɔnɔ na n'o ye tijaniya tɔn ye min ka baara bɛnnen don ka weleli kɛ ka taa silamɛya ma n'o ye ata islami ye, olu ka y'u ka laadala kɛnɛba sigi sen kan n'o ye ka nisɔndiya ni alakira Muhamadu ka bangeli ye sallallahu alaihi wa sallam. A kɛra Falajɛ sokɔrɔ la, radio unité jabala kɔrɔ la. Jama bɔra a don kosɛbɛ, maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan. Wa ɲinan mawuludu in tɔ nɔrɔ la ni koba dɔ ye jamana in kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ a Sheikh Abdul Ali Sherif Tijani ni o ka nali ni ale ye Sheikh Ahmad Tijani mɔden don, a ka khalifa 12nan min bɛ Ayina Madi min bɛ golo kan bi, o ka yeli ye kɛnɛ kan. Kɛnɛ in sigilen an karamɔgɔ a Sheikh Bedi Tal n'ale ata islam ɲɛmaaba ye, ale ye bisimilali kɛ ka jama bisimila ka kuma ata islam yɛrɛ sigikun kan. A ye min fɔ la an ka jɛ an k'o lamɛn. Bismillahi rahmani rahim. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd. Chers frères en l'islam, Éminence Sidi Ali Belarbi Atijani, Éminence Cheikh et Calife, Excellence ici présent en vos rangs et grades, chers invités, Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs. Il est pour moi aujourd'hui un réel plaisir, mais aussi un redoutable devoir et surtout une intime obligation morale et spirituelle de rendre grâce à Allah. Allah l'unique, Allah le glorieux, Allah le majestueux, Allah le guide suprême qui nous a guidés en ces lieux, en ces heures, en ce jour et en cette circonstance. Ceci, rendre grâce à Dieu, nous devient obligatoire, parce que Allah, dans son glorieux Coran, nous enseigne dans la sourate 7 les merveilles. Certes, nous n'y aurions pas été dirigés si Dieu ne l'avait voulu. Par ces propos liminaires extraits du Saint-Coran, je voudrais simplement rendre hommage à vous, hommes et femmes ici présents. Vous rendre hommage parce que guidés en ces lieux par notre Seigneur, pour venir voir, écouter avec minutie les sages enseignements qui seront tout à l'heure distillés par son éminence le Cheikh Sidi Ali Belarbi Atijani, l'actuel calife général mondial et 12e dans ce statut depuis le rappel à Dieu de notre guide spirituel vénéré, le Cheikh Sidi Ahmed Tijani, qu'Allah sanctifie son précieux secret. Amen. Je dois aussi rendre grâce à Dieu, à mon nom personnel, mais aussi au nom de tous les mourides Tidjanes du Mali, pour être témoin de la première visite du représentant en ligne directe de notre guide, le Qutbul Maktoum, Seydina Ahmed Tijani, radiallahu anhu. Je dois enfin rendre grâce à Allah, à mon nom personnel, mais aussi au nom de tous les disciples de la voie, pour nous avoir prodigué à domicile, je dis bien pour nous avoir prodigué à domicile, les bienfaits qu'espèrent les authentiques disciples de leur ziyara spirituelle. Pour cette raison, Chérif Sidi Ali Belarbi, j'en appelle à votre générosité. J'en appelle à votre générosité, mais aussi à votre grandeur d'âme. Et au-delà, aux ultimes relations secrètes qui unissent vos aïeux à la puissance divine. Je vous invite, je vous demande de d'élever des prières et des bénédictions pour le Mali qui traverse une des périodes les plus difficiles de sa crise septentrionale. Éminence Sidi Ali Belarbi, je formule ces vœux parce qu'un parfum de sainteté émane de votre visage. Et j'ai une foi inébranlable aux vertus de la sainteté. Ce parfum de sainteté qui vous couvre, doublé de notre salatu ala nabi, notre salatul fatih, ne laissera aucun obstacle insupportable devant nous. J'en ai la ferme conviction. Pour ma modeste part, je prie Allah subhanahu wa ta'ala pour qu'il vous accorde, à vous, à votre famille et à toutes les familles chérifiennes, son soutien et sa miséricorde pour un meilleur devenir de la communauté musulmane en général et celle des Tidjanes du monde entier en particulier. Merci, Éminence. Merci à vous avec et la délégation qui vous accompagne. Éminence et chers maîtres, merci d'avoir accepté de répondre à notre appel. L'espoir en nous réside et nous croyons fermement que les jours et les semaines prochaines verront notre Mali réconcilié dans la plénitude de sa devise, cette devise qui est un peuple, un but, une foi. En conséquence de tout ce qui précède, votre présence ici, en séjour parmi nous, sonnera inoubliablement dans nos cœurs comme un séjour de joie et de bonheur. Ceci dit, avec votre permission, Éminence, Excellence, chers frères et sœurs en islam, avec votre permission, dis-je, il me plaît de rappeler que depuis l'aube de sa création, notre association Atta Islam, qui vient de souffler sa 12e bougie en septembre dernier, s'est donnée pour devise la connaissance de la tariqa Tijaniya, la pureté des mœurs et enfin la sincérité dans les actes. Chaque élément de ce triptyque constituant un challenge, oui je dis bien un défi que seule l'aide d'Allah subhanahu wa ta'ala et nos bonnes foi conjuguées permettront de relever. Nous devons donc conjuguer nos efforts et constamment réchauffer notre foi en Dieu, car rien de viable ne saura être construit sans l'amour des cœurs, c'est-à-dire sans l'entente et la solidarité. Je vous invite, chers frères et sœurs, je vous invite en cela, car nous devons s'aimer l'amour, activer le pardon chaque fois que nous sommes victimes innocentes, et nous devons œuvrer dans la voie du salut. Chers frères et sœurs en islam, le chemin restant à parcourir est long, et encore très long. Nous ne saurions seuls le terminer. Nous devons nous considérer en mission et en conséquence nous engager fermement pour apporter notre petite pierre à l'édifice idéologique auquel nous avons librement consenti d'adhérer. Puisse Allah nous y aider. Éminence, chers et calife, Excellence à vos rangs et grades, chers invités, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, comme il est de coutume, je vous invite à une pieuse pensée, doublée d'une intense reconnaissance envers celles et ceux qui nous ont accompagnés dans cette noble et exaltante tâche qui nous ont prématurément quittés parce que rappelés à Dieu selon sa volonté indiscutable. Ils étaient tous de nos rangs et ont été arrachés à notre affection, le flambeau de la tariqa en main. Puisse Allah les accompagner dans les jardins, les accueillir dans les jardins de sa miséricorde. Amen. Puisse Allah nous accompagner, nous autres qui sommes encore ici, Amen. Et nous guider avec les secrets de la, de la Salatul Fatiha. Ya Rabbi. Vive la République d'Algérie, Naam. Vive la République du Mali, Amen. Vive l'amitié entre les peuples algériens et maliens. Naam. Et comme notre chérif aime à le dire, il considère l'Algérie comme sa seconde patrie et considère le Mali comme une ruelle de l'Algérie. Et vice-versa, notre chérif pense aussi que nous, Maliens, devons nous considérer comme Algériens et considérer l'Algérie comme une ruelle du Mali. Je vous remercie et vous... I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye, ɲinan sigi tun ye sigi kɛrɛnkɛrɛn ye. Wajuliw ma caya la kosɛbɛ. Ɲinan sigi bolodara k'a kɛ kira majamuli dɔnkiliw caman de kɛra, burudaw dara, Tijani fasaw dara, bumuhibuw dara, fo ka taa se dɔnkili wɛrɛw n'o ye kira majamuni dɔnkili ye. Min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔna la, an ka jɛ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ani sa bɔlen don, nka a tɛ mɔgɔ kin, mɛ sadennin ye saba ye. Sirifu fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan, a bɛɛ bonya bɛ an yɔrɔ. An nana aw dɛmɛ aw mɔkɛ ka ko la, o ye anw yɛrɛ fɛnɛ kɛ sodenw dɔ ye. Ala k'an balo kanu in na. An b'a fɔ awuzu bilahi mina shɛtani rajim, bisimilahi rahmani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أيوة مولا سابنا دا نالب دا أشرتي يموني k'i fari foni ni kira majamuni ye, ka nisɔndiya ni i ka ɲɛmɔgɔ tanukan ye, ka munya munya, ka i lamaga lamaga ciba tanu na, o de ye mawulaya sa sariti ye. Salatu ye ala kira kan, o yera ala de la. Amurun ilahiyun irshadun ilahiyun. Ala k'an nafa ni kira barika ye. O tuma an b'a fɔ ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami. لنا ما سار الإسلام إن لنا من الإنا يأتي ركنا غير منهدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب خير الخلق كلهم، لما دعا لا دعينا لطاعته بأكرم رسل كنا أكرم الأمم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. سلم دائما أبدا على حبيب خلق كله، فهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطفى حبيبا بارئ النسم صلي وسلم دائما على حبيبك الغول يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك إن دخل للحادث الأمم صلي وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الآية الكبرى لمتبر ومن هو نعمة العظمى لمتنم صلي وسلم دائما على حبيبك خلق كل إن تتلوها كيفة من حرنا رلازة أتفاتها رلازة من وردها شبمي صلي وسلم دائما على حبيبك يا نفس لا تغناتي من زلة عزومة إن الكبائر في الغفران كلمم صلي وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم من يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من شر منتقم صلي وسلم دائما على حبيبك محمد سيد الكونين وثقلين والفارقين من قرب ومن عجم سلم دائما أبدا على حبيبك محمد سيد الكونين وثقلين والفارقين من قرب ومن عجم سلم دائما أبدا على حبيبك خلق محمد سيد الكونين وثقلين والفارقين من قرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خلق كلهم لولاهما خلقت شمس ولا قمر كذا نجوم ولا عرش ولا قلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر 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 وأنه خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا الفاتحة خلق كلهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فذلك شيخ تجاني فذلك شيخ تجاني فذلك شيخ تجاني فذلك شيخ تجاني أتانا ورد تجاني يقينا هارني والأدب سليم الإرد والنسب عظيم الجاه والرتب فذلك شيخ تجاني ولي الله معلوم فعبد الله معصوم فسير الله مختوم كذلك شيخ تجاني ولي داس أقداما رقاب الأولياء جمّا كبدر قد أنا قوما فذلك شيخ تجاني ولي نال إحسانا وفوزا ثم غفرانا من المولى وبرهانا فذلك شيخ تجاني به فزنا فلا الأسف لنا في الأرض لا الضعفاء ولا الخسران وتلفا فذلك شيخ تجاني به نحن تواصلنا وآمنا عواقبنا سألنا رب إحسانا فذلك شيخ تجاني فسبيان وغلمان وأشياخ وفتيان بورد القطب إرسان فذلك شيخ تجاني فنظم ذكر غفلان وإرغام لغفران بورد القطب إرسان فذلك شيخ تجاني صلاة الله خالقنا سلام الله رازقنا على المختار هادينا فذلك شيخ تجاني صلاة الله خالقنا سلام الله رازقنا على المختار هادينا فذلك شيخ تجاني جلو aw minnu ka u bɛ Seku Tijani fɛ a ye n'an ka soli kɛ. Aw minnu ka u bɛ Sirifidenw fɛ a ye n'an ka soli kɛ. Aw minnu ka u bɛ maɲumandenw fɛ a ye n'an ka soli kɛ. Aw minnu ka u bɛ Seku Tijani fɛ a ye n'an ka soli kɛ. Wa jama bɛɛ k'i bolo wuli. Jama k'i pɛrɛn k'a fɔ. Muminiw k'u pɛrɛn koyi. Muminidenw bɛɛ k'u pɛrɛn sa. An bɛɛ k'u ma kan ko Alahuma sali ala nabina Alahuma sali ala sayyidil kawnaini. Hasbi bihi wa bitahasbi bi Sheikh Tijani wa bitahasbi bi Sheikh Tijani حسبي به وبتهزبي بشيخ تجاني وبتهزبي بشيخ تجاني حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني حسبي به وبتهزبي بشيخ تجاني قلبي له ومرامي وقال بي كلان ربي فدارك أبيد سرعة دون تواني وبتهزبي بشيخ تجاني لا تشمتن العادي ولا تواس بالجنان وبتهزبي بشيخ تجاني ولتشف لي كل شقوى ولتقضي هذه الأماني وبتهزبي بشيخ تجاني بجاه خير البرايا المكان حسبي وبتحسبي بشيخ تجاني الحاج عبد إلهي بهجتي كل الأواني به وبتحسبي بشيخ تجاني مطلبي ركي المقام سرعة في ذا الزمان به وبتحسبي بشيخ تجاني مطلبي رسولي سرعة دون تواني حسبي وبتحسبي بشيخ تجاني أزكى سلامي سلامي على زعيم الجنان حسبي وبتحسبي بشيخ تجاني حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني وبتحسبي بشيخ تجاني. السلام عليكم ورحمة الله. يا مامادو نيومادا على محمد على كيرا مامادو نيومادا على كيرا على كيرا محمد مامادو نيومادا لا بتانغني على فكابو شيطان تورا مادو لا لا mikila ga solike ala kira mamadu ga dugukolo sanfɛ ala masala ye dali kɛ wala ma kɛɲɛli kɛ mamadu bi cɛw bɛ ɲɛ wala ye dali kɛ ala ye sugandili kɛ kiraba mamadu la la kira tɔlu minnu bɛ ŋ'olu b'u dama kasi ni seyidina mamadu ye nabi ɲuman fɛn fɛn bɛ ŋ'olu b'u dama kasi ni kiraba mamadu ye ala masala ye sanfara da ŋo sanu da la la kira sabu de la wala ye dugu da dugu kolo dara mahamadu sababu la bɛ kuma ni kira ya bulayi wolode mamadu ɲɔmada bɛ kuma ni kira ya minata wolode malamini ɲɔmada la n fɛn fɛn bɛ dunuya ni bɛ dun da la la kira sabu de la wo caman bɛ kira kɔmɛ olu ma kira dɔn wa ne bɛ na kira de fɔ a la wo kira b'a jɔlen wo kira b'a sigilen i m'a dɔn o de ka ɲi a la ka taa n ko kunkolo la ka se n ko sen na o sumana bɛ n'o ɲɛfɔ a jɔlen cɛ ka ɲi a sigilen cɛ ka ɲi mamadu ɲɔmada la n ko belebeleba tɛ jalamani tɛ n ko kira bi cɛw bɛ ɲɛ a la i ye n ko camanjan lɔgɔ la ka tɛ surumani gɛgɛrɛgɛ tɛ mamadu bi cɛw bɛ ɲɛ a kunkolo kɔni ka kunba kunsigi finen bɛ o fiɲɛ bɛ kirikiri a la a tɛ da fɛrɛlen mɛ n ko nɔrɔ dun bɔnnen bɔ ka malamini ɲɔmada a ɲɛsin k'ale dalen nɔ ɲɛsin ni mɛ biri ye n ko kira bi cɛw bɛ ɲɛ a la a ɲɛkisɛ kɔni ka kunba misali ye kɔni na wa ne bɛ n'o ɲɛfɔ u ye dɛ ɲɛkisɛ kunbaya o dun bi na fɔ kɔnɔsɔgɔ ti fa yo ye a la. Asalamu alaikum, asalamu alaikum, Sherifi jama, asalamu alaikum. Alijeri jamalu aluka bisimila, asalamu alaikum ala. Abu Raufuna ka jamakulu bisimila, asalamu alaikum ala. Seko Tijani mɔdenu n ka fɔli bɛ alu ye, asalamu alaikum ala. Iye wakira ma bɔnalu n ka fɔli bi alu ye, asalamu alaikum ala. Iye aw bɔra aw ka so aw nalen bɛ aw ka so, asalamu alaikum ala. Galamatigi ye Tijani ye, alu bɔr'o de la, asalamu alaikum ala. Bayidi taliyo ni ka jamalu, aw bɛ salamu alaikum ala. Alakira Muhammadu Mamadu ɲɔmada. Alakira alakira Muhammadu alakira Mamadu Nyomada ala laylatal isra'i wan nasin wam samaan samaan summa zada ala asawi Dramé tabaraka rabbu wa mana bihi bayi wa ahada ilayna rahmatan min samai رسول صفا أدوانا بدوائي جزا الله خير الناس خيرا جزائي فآشاره أنوارها تتبلج دنا فتدلى عقاب قوسين إذ دنا فنال المنى عفوا وزاد على المنى وهذا السنا يبهر الشمس بالسنا غياس الورى في مؤدل الدين والدنا فلا إنس يستشري ولا الجن ينزغ الإنس الذي هذا المفاخر والمولى بما نص من عين الكتاب وما تلا وأن يدان في مكان الذي تلا أتم الورى جاها وأبهر مهلا له المدح يجلى والصفات تخبو دعانا لمولانا ووسن ثوابه وذكرنا بالخير وهو لما به فما زال في الدنيا وإنما به ينيخ الحاجات درا ببابه فيلقون أمنا في الممات وفي المحيا. أولو البر والتقوى وأهل الفضائل إصابة إسفاق وخير ونائل سمت بقبول الحق من خير قائل أقرت له آيات له ودلائل بها سبود الكم والطريق المؤدو. أحب النبي الهاشمي محمدا أحب النبي الهاشمي محمدا تعالوا فإني للنبي محمد فلا قدر إلا دون قدر محمد تزينت الدنيا بنور محمد بلغنا بمده الهاشمي محمد زن القول إن حاولت مده محمد جرائرنا تمها بجاه محمد يا رسول الله محمد يا نبي الله محمد لولاه ما ألقيت عذر ولا نذر لولاه ما أنزلت أي ولا أسور لولاه ما خلقت شمس ولا قمر فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. أحب النبي الهاشمي محمدا أجل الورى ذاتا وأصلا وماتدا وأدي أبوهم نفسا وأدوى لهم يدا أداب له الرحمن نسيا ومولدا فما زال ممن خالف له يبرو. على كل فن فضل الله فنه بأن فارد الدين القوي من وسنه فقد ساس إنس الخلق ترا وجنه أيد أزر بالخلق تعلم بأنه كأحمد لم ينشأ ولا هو ينسى. فيا ربنا في أرضه وسمائه فيا ربنا في أرضه وسمائه أمتنا على تصديقنا واصطفائه وإنا وزول أسواق يا بداي يسوق علينا لا يسدون لقائي إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. فيا ربي يا رحمن فستر عيوبنا يا ربي فيا ربي يا رحمن فثبت قلوبنا يا ربي فيا ربي يا رحمن فاغفر ذنوبنا يا ربي ويسر لنا المقصود في الدين والدنا يا ربي بجاه شيخ عيدنا ويسر لنا المنى وأرض عن التجان ذي النور والسنا وصل على المختار ذي سودة العلوي وصل على المختار ذي سودة العلوي صل على رسول الله. Ninnu bɛɛ kelen an ka sherifkɛ yɛrɛ ani an ka shehu n'o ye a Sheikh Abdul Ali a Sherif Atijani ka bɔ Ayina Madi Algérie jamana kan, ale yɛrɛ ye a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kɔnɔna la wa a ye jigisigi kumaw caman fɔ an ka jamana in kun kan. عليك الله وملائكته ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه. سيد رئيس الجمعية باسمك واسم أهل مالي كلهم أرحب بالسفير الجزائري في مالي، ونقول له راك في أهلك وبيتك، ومرحبا وأهلا وسهلا بك بين إخوانك الماليين التجانيين وغير التجانيين. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الجمع الكريم، أيها الحضور، فتلقينا في هذه الأمسية وفي هذه الليلة اللي يحيوا فيها ليلة سيد الوجود صلى الله عليه وسلم، وبهذه الجمعية المباركة فنتضرع لله سبحانه عز وجل بالدعاء، وربي سبحانه عز وجل والقوة نتاعو يد الله مع الجماعة، فهانا جماعة. وربي قال ادعوني استجيب لكم، وقول ما يعبأ بكم ربي لولا دعاكم، وادعوني خوفا وطمعا. ان شاء الله احنا نولوا من الدعاة ويعجلوا ان شاء الله المجيب. وجينا من بلدنا الجزائر إلى بلدنا الثاني وهي مالي، حامل لها غصن الزيتون وحمامة السلم والإيمان والحفظ لكل الماليين. فيا أهل مالي فجزاكم الله عنا خيرا، من اللي دخلنا وهي الفرحة أكبر من أختها. فنطلب الله سبحانه عز وجل كما فرحتوا بنا يفرح بكم في الدارين، في الدنيا وفي الآخرة، ويرفع عليكم إن شاء الله المقت والغضب نتاعو إن شاء الله، ويديركم في الجناح السالم، وبعد عليكم كل مكروه بجاه النبي الكريم. الله إن شاء الله ينجينا وينجيكم من كل البلوات. الله يقلق علينا إن شاء الله أبواب الشر ويفتح لنا أبواب الخير، ويبعد علينا كل مكروه بجاه النبي الكريم. فأنو النية ونتضرع لله بالدعاء باش تكون فيها القبول بجاه النبي الكريم. وجينا المالي زائرين ومحبين وناصحين ومهللين ومكبرين ومصليين على سيد الوجود صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين والآخرين. فندعو الله سبحانه عز وجل أن ييسر أمورنا وأموركم ويرفع علينا ويرفع عليكم البلاء والغضب نتاعو. قال لك الفتنة نار ونعل الله وقدها، والفتنة أشد من القتل. إن شاء الله ربي يفتح قلوبنا بالتقوى والأيمان والمحبة والنصيحة بجاه النبي الكريم. ونتضرع لله بالدعاء للبلدين، بلدنا الجزائر وبلدنا الثانية هي مالي. ندعو رب العالمين إن شاء الله يرصيهم كما رصى سفينة سيدنا نوح في أمان وحفظ، ويبعد عليهم كل مكروه بجاه النبي الكريم، ويبصرهم ببصيرة الإسلام، ويفتح قلوبهم بالتقوى والأيمان، ويديرهم في الجناح السالم بجاه النبي الكريم. وندعو للرؤساء في اثنين، الله نقول له يا ربي يا سيدي يا مولاي شفيهم وعافيهم واعطيهم بطانة صالحة باش يقودوا البلدين في أمان وحفظ. وندعو للعالم العربي، راكم تشوفوا واش راه صار فيه ثاني، نقولوا يا سيدي يا مولاي ارفع عليهم المقت والغضب نتاعك، بصرهم ببصيرة الإسلام، وافتح قلوبهم بالتقوى والإيمان، وبعد عليهم كل مكروه بجاه النبي الكريم. انظر فحنا تضرعنا لله بالدعاء، وإن شاء الله يعود القبول عند الله سبحانه عز وجل باش ينجينا وينجيكم من هذه البلوات، ويفتح قلوبنا وقلوبكم بالتقوى والإيمان، ويبعد علينا كل مكروه إن شاء الله بجاه النبي الكريم. يا سيدي يا مولاي يا قادر على كل شيء، احنا تضرعنا لك بالدعاء وانت يعجلك المجيب. ويا ربي يا سيدي يا مولاي اللهم تقبل منا وتب علينا واغفر لنا وارحمنا، وبعد علينا كل مكروه بجاه النبي الكريم. والجماعة هذه اللي سهرت على هذه الزيارة كلها نقول لهم جزاكم الله عنا خيرا، سهلتوا لنا الطريق، الله يسهل طريقكم إن شاء الله بالتقوى والإيمان. وكما زرنا هذا البلد الحبيب، وكنا صدقوني باللي كنا نتبعوا في الأحداث نتاعها قبل لا نزوروها، وندعو لها قبل لا نزوروها. وكنا مكلفين سيدي عبد الرؤوف هنا كان يتبع بالاحداث نتاع مالي هنا بالهاتف، ونحثوه بكلمة طيبة ما بين الإخوة، ما بين الإخوة شتاو تيجانيين والله غادي كلهم هما إخوة وكلهم ينطقوا بالشهادتين. نقول لهم إن شاء الله يا ربي يا سيدي يا مولاي اللهم افتح قلوبكم بالتقوى والأيمان ويبعد عليكم كل مكروه بجاه النبي الكريم. الله يحفظ لكم الأولاد والأزواج والأموال وجميع ما تكسبوا بجاه النبي الكريم. الله يبعد علينا ويبعد عليكم كل مكروه. والله يعجلنا إن شاء الله من التقيين، من الناقيين، من الساجدين العابدين الآمرين بالمعروف والنهين عن المنكر بجاه النبي الكريم. يا ربي يا سيدي يا مولاي احنا دعيناك وانت يعجلك المجيب بجاه النبي الكريم. يا ربي يا سيدي يا مولاي دعيناك وانت يعجلك المجيب بجاهك الكريم. يا سيدي يا مولاي احنا دعيناك وانت يعجلك المجيب بجاه النبي الكريم. والله يتقبل منا ومنكم صالح الدعاء، والله يتقبل منا ومنكم هذه الزيارة الميمونة. والله إن شاء الله يحشرنا في زمرة سيد الوجود صلى الله عليه وسلم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ويمنعنا إن شاء الله من كل بأس بجاه النبي الكريم. والله يطعمنا من كل جوع ويأمننا من كل خوف بجاه النبي الكريم كما في الآية الشريفة. والإنسان راني دائما نقول لهم الإنسان يقرأ العصر، والعصر بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يعجلنا إن شاء الله متواصين بالحق متواجدين بالصبر، والصبر راه مفتاح باب الجنة. يجعلنا إن شاء الله من الصابرين، يجعلنا إن شاء الله من التقيين، يجعلنا إن شاء الله من الناقيين، يجعلنا إن شاء الله من المحبين، يجعلنا إن شاء الله من الآمرين بالمعروف والآمرين بالمعروف والنهين عن المنكر. كما فرحتوا بينا يفرح بكم في الدارين، في الدنيا وفي الآخرة. كما فتحتوا قلوبكم ربي يفتح قلوبكم بالتقوى والأيمان والمحبة بجاه النبي الكريم. والله يعجلكم إن شاء الله كل بنيان المرصوص يشد بعضه بعض بجاه النبي، ويبعد عليكم كل مكروه بجاه النبي الكريم. يا سيدي يا مولاي احنا تطرعنا لك بالدعاء وانت يعجلك المجيب بجاه النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراط المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أحباب رسول الله، أحباب رسول الله، فمادامنا مجموعين هنا توفلنا واحد من أكبر الأشراف وهو سيدي البشير وسيدي أحمد الشايب. اليوم ودفنوه وطلبوا له الرحمة والمغفرة، ربي يلحقنا به مسلمين، يبدل المحبة بالصبر بجاه النبي الكريم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. N'o tɛmɛna, an karamɔgɔ ko a ko ata islam min ye ni a n'a a baarakɛɲɔgɔnw Rijal Kubra ni Nɛnɛ Jalo ka jɛmɛya ani maɲumantɔn ka fara radio unité kan, olu minnu ye nin baaraba in kɛ bi wula in na, k'a b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn, a bɛ dugawu k'aw ye ko aw y'a la kɔntan, ko Ala k'aw la kɔntan, k'aw y'a la sɛwa, Ala k'aw la sɛwa, k'ale bɛ dugawu kɛ ko Ala de ye dugawu minɛbaa ye, k'a b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dugawu ninnu jaabi. A ko ale bɔra Alizeri jamana kan, a nana Mali la, o y'a sɔrɔ Olive o branche de b'a bolo ani colombe de la paix o dɔ b'a bolo, a nan'o de fili Mali kɔnɔ yan nɔ. Ala ka hɛrɛ, Olive ye hɛrɛ ye, ayiwa kɔnɔni o ye hakili sigi jamana kɔnɔ, Ala k'o k'an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. A ko tɛmɛnen kɔfɛ, a bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye, aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen, aw kelen kelen bɛɛ n'aw tɔgɔ n'aw jamu an'aw ka haju an'aw mako. Ko ni Ala sɔnn'a ma, a b'a yira Ala la, Ala de ye dugawu jaabibaga ye, wa k'a jigi b'a kan ni Ala sɔnn'a ma, dugawu min bɛ kɛ kɛnɛ in kan yan nɔ, ko Ala b'a dugawu jaabi. A ko a b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an dusukunw dayɛlɛ, ka hɛrɛ ni nɔɔrɔ caman don a kɔnɔna la, ka limaniya ani ɲɔgɔn kanu ni Alakira kanu, Ala k'o nɛɛma caman suru an dusukunw na. Ala k'an kɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, Ala k'an kɛ ɲɔgɔn minɛnaw ye, Ala k'an kɛ silamɛya baarakɛla ɲumanw ye. A ko a bɛ dugawu kɛ Mali ye, a bɛ dugawu kɛ Algérie ye, Ala ka balawu wuli ka bɔ nin jamana fila kan, Ala ka hɛrɛ jigin nin jamana fila kɔnɔ. A ko Ala ka Mali ni Algérie, Ala k'u kɛ Nabilayi Nuhu ka safina ye, Nabilayi Nuhu ka kulun, maa min donna a kɔnɔ, danfɛn minnu donna a kɔnɔ, olu bɛɛ kisira. Ala k'an ka jamana fila in kɛ Nabilayi Nuhu ka kulunba ye, an bɛɛ ka don a kɔnɔ, an bɛɛ ka kisi. Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. A ko Ala, Ala n b'i wele. Cɛkɔrɔba ka kumakan don. A ko Ala n b'i wele, Ala e de ye layidu di ko ni maa min y'i wele i b'a jaabi. O tuma Ala n b'a ɲini fɛ i k'an ka dugawu jaabi maliyɛnw ma. Ala k'a ka dugawu jaabi maliyɛnw ma. Ala k'a ka dugawu jaabi maliyɛnw ma. A ko k'a f'aw ye ko Ala k'aw bɛɛ sara hɛrɛ la, ko Ala k'aw bɛɛ sara hɛrɛ la, ko aw bɔra, bɛɛ lajɛlen bɔra, maa si ma to kɔfɛ. Ɔ ko aw ka nali Ala kan'a kɛ gansan ye. Aw nana jigiya min kama, ko Ala ka jigiya ninnu ma fa. Aw nana dugawu min ɲini, Ala ka dugawu laabi aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw bɛ hɛrɛ min ɲini aw ka denbayaw kɔnɔ, Ala k'a nɔgɔya aw ye. Aw bɛ hɛrɛ min ɲini aw cɛw ye, Ala ka hɛrɛ d'u ma. Aw bɛ hɛrɛ min ɲini aw denw ye, Ala ka hɛrɛ d'u ma. Aw bɛ hɛrɛ min ɲini aw musow ye, Ala ka hɛrɛ d'u ma. Ala ka du barika, Ala ka denbaya tafanga di dutigiw ma. Musow, Ala ka sabali d'u ma, Ala ka muɲu d'u ma, Ala ka hakili ɲuman d'u ma, Ala ka den barikama b'u la. A ye dugawu caman kɛ, an da tɛ se ka maga a bɛɛ lajɛlen na, mɛ kow bɛ ŋaniya de bolo. Ala ka dugawu ninnu sabati. A ko an karamɔgɔ Abdurauf, Sherif Abdurauf Tijani, n'a sigilen b'an kɔrɔ yan nɔ, ale de bɛ komi ale de ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ, ale de ye voyage nin ko bɛɛ labɛn, ka ko bɛɛ organiser, ka baaraw labɛn. A ko a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ko k'a d'a ma nin kɛnɛ in kan yan nɔ, ko k'a fɔ a ye k'a ni ce a yɛrɛ ye, k'a bɛ dugawu k'a ye, ko Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye, Ala k'an n'a wasa. A ko aw bɛɛ kɔntanna k'ale nana, aw bɛɛ sɛwara k'ale nana. A ko Ala ka sɛwa ni aw bɛɛ lajɛlen ye, Ala yɛrɛ ka sɛwa ni aw bɛɛ lajɛlen ye, Ala ka sɛwa ni aw bɛɛ lajɛlen ye. Ni Ala sɛwara ni maa min ye, o tigi de ye kunnadiya sɔrɔ. Ala ka kunnadiya di an bɛɛ lajɛlen ma. An karamɔgɔ ko k'a bɛ aw fo dan tɛ foli min na, a b'aw waleɲuman dɔn dan tɛ waleɲuman dɔn min na, a b'aw barikada dan tɛ barikada min na. A ko Ala k'aw bɛɛ sara ɲuman na. O tuma an karamɔgɔ ka kuma bannen kɔfɛ, a ye dugawu kɛ, Ala ka dugawu ninnu jaabi. Ɔ Ata Islam tɔgɔ la, Khadija Kubra tɔgɔ la, Banana Jalo ka kalanbulon tulo tɔgɔ la, maɲumantɔn tɔgɔ la, Radio Unité tɔgɔ la, anw yɛrɛ bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn, ka foli ɲuman kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka karamɔgɔ ma. Anw t'a wele yan ko minisiri, Maître Mountaga Tall, an b'a fo nin kɛnɛ in kan yan. An b'a fɔ an karamɔgɔ don, a n'a ka cɛsiri, a n'a ka kɔnɔnajɛya, a n'a ka baara ɲuman. An b'a fɔ k'a fɔ a bɔra bɔkolo ɲuman na, o de y'a to a ye nin baara in kɛ. Donc n'o tɛmɛna, ministre de la culture n'o ye madame Ndiaye ye, Ramatoulaye Diallo, an bɛ foli d'a fana ma nin kɛnɛ in kan yan nɔ, ka d'a kan a ye kunbɛliko ɲuman min si an ka khalifa ma, a ye bonya min si an ka khalifa ma, a ye ladonniko ɲuman min si an ma, k'a yɛrɛ ka bɔ ka a yɛrɛ bila baara la khalifa ye. An b'a fana fo nin kɛnɛ in kan yan nɔ, ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan, ka dugawu k'a fana ye nin kɛnɛ in kan yan nɔ. Ani ministre tourisme Walet, an b'a fana fo nin kɛnɛ in kan yan nɔ a ye baara ɲuman min kɛ an ka kalifa ye a ye kunbɛliko ɲuman ni berebereko ɲuman min se an ka kalifa ma an b'a fana fo la ka waleɲuman dɔn an bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo maa maa n'o ye dɛmɛ kɛ nin ko la a ko anw ye min ye o an ma min ye o ala ɲɛ bɛ bɛɛ lajɛlen na ala ye bɛɛ ka baara ye ko ala k'aw bɛɛ sara ɲuman na ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛmɛna kibaruya nana sisan ka bɔ Ayin Madi ka na di an ka sirifukɛ ma ka na fɔ a ɲɛna k'a fɔ Sidi Bashir ko Sidi Ahmad Shayib o ye Cheikh Tijani mɔden dɔ ye maakɔrɔba don k'o de ka fatuli sanga nana fɔ a ye sisan nɔ kɛnɛ in kan yan nɔ a y'a profiter ka dugawu k'o fana ye k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa ma ala k'a dayɔrɔ sumaya aw yɛrɛ bɛɛ ka fara a kan ka dugawu k'o ye Cheikh Tijani mɔden don serifu don an bɛɛ k'a fɔ ala ka hinɛ a la ala ka yafa ma ala k'a dayɔrɔ sumaya ala ka hɔrɔma kosɔn sali ala Muhammad. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawu don ye jamana in ye ani silamɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa ni o tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli an ka nin maaba in an ka nin ala jɔn ɲumanba in ka nali an ka jamana kɔnɔ a ka bɛn ni ata islam ka mawuludu ma ɲina ala k'a kɛ hɛrɛ k'a kɛ basigi ye ka don an ka jamana ani silamɛ jamana bɛɛ kɔnɔna la an bɛ Alahu taala deli ala ka san nataw fana yira an na wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.